mɔgɔ min bangena tarata n'an ma mardi dunya di o ka saraka o ye fini jɛma de fini jɛma ani dɔrɔmɛ 1000 ani 34 1000 ani 34 o y'ale ka saraka di e kuma faamuya mais ale ka yiri o ye ndiriki o y'ale ka yiri ale ka kuranɛ aya o ye maliki yawmidin maliki yawmidin mɔgɔ bangena ka bɛ tarata dunya ma n'a ye nin saraka ninnu bɔ ka yiri ɲini k'a kunna ye o fɛnɛ y'ale ka gɛlɛya bannen di o y'ale ka fantanya bannen di e kuma faamuya bon ninnu de ye wolodon a saraka yɛrɛw de nin y'a yiri yɛrɛw de dɔnnibaa tɛ se ka min sɔsɔ e kuma faamuya kumaw cayala réseau kan bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ dɔnnibaa ye mais a tiɲɛ yɛrɛ o tɛ bɛɛ bolo e kuma faamu bon an bɛ dan tarata dunya di ta la a bɛ fɛn ninnu suit an bɛna bɛɛ bila sisan mɔgɔw ka bɔ kunba na quoi sabu mɔgɔ ka weleli cayala Konate an mago bɛ wolodon saraka la Konate an mago bɛ wolodon yiri la an mago bɛ wolodon kuranɛ ayaw la a bɛɛ fɔlen filɛ aw ye wa Konate yɛrɛ bɛna kitabu bɔ a kan n bɛna kitabu bɔ wolodon kan i ye kuma faamuya donc an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ani maa minnu fɛnɛ ko mako b'an ka Iza Wakati baara la Iza Wakati baara ale ye 30,000 ani sɛ jɛma den 3 mais n'a ka di ye i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ den 3 sɔngɔ an b'o san 600 cɛ 1,000 ni 800 donc n'i ka wari kilancɛ 15,000 ani ka sɛ sɔngɔ 1,000 ni 800 sara i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen kɔ ka dɔn n ye Iza Wakati baara kɛ a jaabi la o tuma i b'i Konate ka wari tɔ sara nɔgɔ bɛ nin na n ka téléphone numéro ye +223 72 24 02 98 an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ hakɛto b'a ka so la ala rasuli